Wala ka fo bi amunu be na sogole mana abiga fle jamana kono ani akokan amancan kuma do bi kuma la ka anwe ka wuli ka jokke ka sega maw segere mamunu be sang ulu ye dine frigite yela mabawe anga jamana kono nga bi amunu na anga munun zalo kono la bi ananga cheba do nyon soro demsena ka mbe bi na ka barabe nyesine be dine yere ka sega maw kalana ka maw blasira akonana amunu zalo konana bi anya ikafoni demsen taka laje tege fabi taka nyesi amaka wale amunu be bi no be dinere adangane mani kofo bi ano chebaro nyo soro anabna baro mbalmake ini nyanguma itoko ni jamu ere june ka bomi alhamdulillah amni foloka alafu kala barkada kala wali mondo o kotbe no ngambi yerafu ani arajula mbabe anambadi fon klubana fon nyabana o kofe abalmake do anaka garbuke ali sangare ka boss la ko jedala ngulu ko minna juila circle la lukuru sigdafe ka sigi bamako ya irima jo kadobula ala sabi beba karamo dandigalu kofe anya ka foni anga jamana la jabi kuma ko can kusebe awi karamo la kawi ko sayna jamana kuni ko ka fanga buraka suzuru le kofe bebe ki tafo awi karamo la kawi bi awi rebe ni baramunun kele flebi ababla management kono bi alhamdulillah global mbifo ki barkada wali mando nim kuma ina faka bo kuso jangu jamana ngono ya mali anga jamana kundigi ka fanga dafeli on me minfo jamana de bay oye jamana diun ka be jamana diun tege di nyoma ambe ka ni faso ka gla mani be a ni nyere ka intérêt personnel jamana tibo gele ko mali jamana ka ko mabay ni livre de sebe malika kitabu don nya glam malika libur do mali yere ko be tumina ka damne kununa fona blabla nya a chama sabe o liburu ni o to de le Mali ma patrie donc ni mali takalaje mali président folo après l'indépendance du Mali o de Modibo Keïta ka klela aka mogo ko kamay ko klende ko la vérité ko tra baraka ni chey o de lawi ma fa ke ka lawi ko de ta Modibo ko fait président flana min na ko Moussa Traoré fana ka klela ko mogo ko may ka ba mogo to be ita fola kuma sunya kama in kudeta ke Moussa la ko may no boy o ko fe unana ni alpha moro kunari fana ka tambe kara kata foi masiga déclencher ka dangana ma yakana ka fe de dévoiler ala mais après ko fe o ko ko ay jamana fe be dota ay jamana fe be chen ay be chouan kuma suga be fora ko celui qui a mis le pays dans l'abîme ko ay jamana de la ko nan de ko nana donc kubna président manyini wala unana amur tonturi atete nane ko fe jamana gelew jugora kata atete kam mo ko la mo ko tonturi mani ko fo ko boy kanane mo wore ko de tayo boy o ko fe Ibrahim Boubacar Keïta nana no ibe kay ambe ko akay bekele nana kun ka mani ko fa ka boy redi sabul ko jamana don to ene do wa cendra nyaba bela kuy menna Mali bikana mo boy ko mani minun temena amin na taw no fe chaque fois Modibo Bouyele Moussa nani Moussa ka mo ni misana ko muna Modibo ko ni président ma ka ko ngatu Moussa Bouyele Alpha nani mo ni misana ko hali Moussa ko ngatu Alpha Bouyele atu nani mo ni misana ko hali atwadi Moussa ko ngatu tari Alpha ko ngatu o ko fatuni atu yere Bouyele ko Ibrahim Boubacar Keïta nani sanduru folote mene ko fe mama nani gelaw jugara choskini ci bola ani docteur ga grefuni metru ga grefuni jama re frikil ni sira chengo o ko hali atete ko ngatu bon maintenant Ibrahim Boubacar Keïta bolé flé arabe mine domi bu ya mo tekere fo civil ku ni sojara atara katika ya blatuni annato akaso malito ngirina kun kapme katakara fo kan soja jamana de re kan ta fam vali yarta do kuma jamana dungo do am ga jigi tiga ko kata foite mime nyekuna bebe ki yere ka intérêt personnel ni ne be wele dam ni shi famoma ni yoro na jamana bi gela min kono so so ko do ani politique mo be ani civil be ka jatimine anga jamana yere nyini anga nyere ka intérêt personnel tuy be mo be fanga change la be mo be bunyana be mo be naful la be mo be tokola bon ni jamana de be karate zo jamana bi che fo jamana nyemgo ka jamana kan il faut avoir l'amour du pays l'amour total du pays et puis dirigeant kan ga hine jamana de na jawela pour que jamana ka sega bla proklinga op manim be boray coup d'état la ko président nyuma ka sega so hal sa mama so bo ali be ga bolé ko président nyuma e jonni point d'interrogation il be sigi ki miri hali mami nga sigi ka jamana diriger ito moy fo mini ko ta ke no tora la be o ma me mini ni jamana de on fa ani on yere ka famo mini ni ko ina
o ye coup d'état kɛra an fɛ an ye i bɛ ka sigi ni bolokɔrɔta de ye bolokɔrɔta de kun kan i bɛ ka bɔ yen mais comme ni coup d'état y'a bɔ yen o tuma an k'a ɲini sisan hakili jumɛn bɛ se ka jamana yɛrɛ basigi ka jamanadenw don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ sinon n'o ma kɛ baara in bɛ gɛlɛya sɔrɔsiw ye coup d'état kɛ tiɲɛ don mais u ka annonce la u ko ko u nana baara tɔ dafa donc ça veut dire que jamanadenw yɛrɛ kun wulilen don ka kɔrɔ donc jamanadenw kun wulilen don ka kɔrɔ président nɔfɛ ko a bɛ ka dan sago a bɛ ka nin kɛ tan a bɛ ka nin kɛ tan u y'a bɛɛ fɔ mais sɔrɔsiw nana fara mɔgɔw kan olu yɛrɛ ko ten o tuma mɔgɔw fana sɔrɔsiw bɛ jɛ sisan k'a jateminɛ a bɛ se ka kɛ cogo di mais sɔrɔsiw fana sɔrɔsikɛ n'a ko a bɛ civil lamɛn à chaque fois a ka baara kɔnɔna na baara bɛ gɛlɛya parce que coup d'état kɔrɔ de ko je suis prêt à tout mais coup d'état kɛlɛ n'a tilala k'i kɔfilɛ kun k'aw ko cogo di aw ko cogo di aw ko cogo di a bɛ tanu donc o tuma ne bɛ min fɔ dɔrɔn o de ye coup d'état in tiɲɛ na a kɛra fɛn dɔ ye fɛn min laada kɛra ye Mali la quoi coup d'état est devenu coutume dans le Mali parce que président fɔlɔ a kɛra o la bon président duuru a kɛra bɛɛ la fo Alpha Moro kelen bon o tuma an bɛ se ka mun kɛ pour que coup d'état ba in ka dabila jamana bɛ yɔrɔ min na bi hali ni maa wɛrɛ sigira an kunna n'o taabolo ma e ja ani ne ja an bɛ wuli kun parce que an wulila dɔ la an y'o bɔ yen bon o tuma a bɛ kɛ bo ye de bɛ kɛ laada ye sa o la hali ni nana ni jinɛ ye Mali kɔnɔ bi an bɛ wuli ka bɔ yen donc o tuma ne bɛ min fɔ nin yɔrɔnin na anw ka faamu ye min ye o y'an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma karamɔgɔw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la karamɔgɔ bɛ kuranɛ de dɔn mais politique ko mana na dɔrɔn i se b'o la karamɔgɔ bɛ hadisa de dɔn mais ni faama ko nana marifa juguru kɔni anw t'o dɔn marifa juguru dɔn b'a ye sɔrɔsikɛ ye o tuma sɔrɔsikɛ ye coup d'état kɛ n'a ka faamu min ye anw bɛ dugawu k'u ye ani k'an ka hakililani fɔ sɔrɔsikɛ bɛ se k'an bonya k'an lamɛn mais kɔrɔ tɛ ko an ka hakilila de ye jamana jɔla ye parce que jamana tɛ diinɛ mɔgɔw tɛ jamana ye jamanadenw de ta nationalité malien an bɛɛ mais ni maa kelen ko k'i ta don maa kelen ta tɛ faama ta tɛ karamɔgɔ ta tɛ an bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan an tɔgɔ ko Mali bon o tuma ni ko o ko kɛra an bɛɛ kan ka kuma avec du respect ni bonya ye ani karama ye ni hinɛ ni tiɲɛ ye o tuma faama yɛrɛ b'a lajɛ sisan jɔnni ka kuma bɛ aw nafa an ka baara kɔnɔ o b'o ta mais n'u ye ne bonya ko ne ye karamɔgɔ ye peut-être o bɛ se ka na ni tiɲɛni dɔ ye jamana kɔnɔ ne tɛ yɔrɔ min dɔn ni kuma n'o kan n'u ye e fana bonya k'e ye journaliste a bɛ se ka kɛ e ka faamu dɔ bɛ yen olu ti o tɛna se ka ɲani kɛ jamana kɔnɔ olu ka faamu na mais u y'i bonya bon o bonya ye min na kɛ sababu jamana bɛ dafiri bon pour éviter cela minnu ye coup d'état kɛ u ka bɛɛ lamɛn ka bɛɛ bonya mais ko in ti ɲa min kɔ fiyewu on est prêt an b'o kɔ fana a ka kɛ ten an ka hakilila ye an bɛ sɔrɔsiw kɔ min kan ka kɛ jamana ka se ka bɔ dibi la a ka se ka bɔ ɲɛni kɔnɔ a bɛ se ka bɔ kɔlɔn kɔnɔ cogo min na o k'o kɛ an b'u kɔ cogo bɛɛ la wa an b'u dɛmɛ cogo bɛɛ la mais an kana fɔ fiyewu ko politiki mɔgɔ dɔ k'o de bɛ n'a ka hakililani de fɔ n'o ma kɛ ale bɛ wuli k'i jɔ min b'a fɛ an n'o kɛ jɔyɔrɔ ɲini ni tɔgɔ ɲini ka ca mais jamana yɛrɛ kanuba yɛrɛ ka dɔgɔ o tuma anw ka hakilila ye min ye dɔrɔn o ye min kɛra n'a ma ɲa k'a kɛra a kɛcogo fɛn dɔw bɛ yen kɛcogo ɲuman t'a la mais ko dɔw bɛ yen kɛcogo ɲuman b'a la coup d'état kɛcogo ɲuman b'a la anw kɔni man ka coup d'état kɛ sabu an ka jamana ye pays démocratique ye vote de bɛ mɔgɔ sigi yan coup d'état man ka mɔgɔ bɔ yan bɛɛ b'o dɔn mais déjà n'a kɛra ka ban a ɲuman ye jumɛn ye ni joli ma bɔn tiɲɛni ma kɛ o tuma anw yɛrɛ minnu ye coup d'état kɛ sa ani aw minnu ye civil ye an ka fara ɲɔgɔn kan ni hakilila ɲuman ye jamana kan ka taa cogo min na an k'o yira mais ni ne ko n ko ayiwa an bɛɛ ka na an ka segin an ka kuma ne ye sɔrɔsikɛ de ye e bɛ na n'i ka hakilila ye e ka hakilila tɛ foyi ye e tɛ président du Mali nin fana ka hakilila ye o de ye bɛɛ bɛ k'a ɲini siège dun ye siège kelen ye bon a ka gɛlɛn an bɛɛ ka sigi ɲɔgɔn fɛ o tuma o la an ka hakili don baara kɔrɔ minnu ye baara achevé comme ko ten k'olu de y'a achevé civil tɛ se ka président bɔ yen o i bɛ kuma de mais marifatigi de bɛ se k'a bɔ yen bon marifatigi n'o ko ale nana baara tɔ dafa o tuma an bɛ a kɛ sa baara dafala ninnu an k'o dɛmɛ k'a tɔ dafa o de ye Ala sago bonya b'a la. karamɔgɔ o kɔfɛ n'i ye a lajɛ bi i b'a ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ karamɔgɔlakaw ka ca kosɛbɛ i da sera ma jamana jɔliko kumaw la Mali ni maa min y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ karamɔgɔlakaw jɔyɔrɔba b'u la an ka jamana faamasigiw ni a faamako bɛɛ lajɛlen la mun de la jamana karamɔgɔw bɛnbaliya bɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ e ka faamaw nɔfɛtɔ ko ye mun de bɛ na n'o ye e yɛrɛ fɛ. alhamdulillah e ka kuma ɲɛna ne yɛrɛ ye karamɔgɔ de ye n ka baara ye wajuli ye bana min bɛ anw na anw kan k'an ka bana dɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan anw ka bana ye min ye n bɛ fɛ ka kɛ karisa ye o bana dɔrɔn de bɛ anw na yan ne bɛ fɛ ka bɔ yen parce que ne ye karamɔgɔ de ye ne ka tilelafana ye to ye nɔgɔlan kelen ye bon e ye karamɔgɔ de ye e ka tilelafana ye jɛgɛ ni fɛn dɔw ye ne bɛ fɛ ka n kɛ e ye diyagoya la o tuma n'o bɛ se ka ɲɛ cogo o cogo ne labɛnnen don k'o siraw minɛ ne bɛ moto la moto tiɲɛnen don e ka mobili ye amɛri ye tɔgɔ de bɛ avion na ne bɛ moto tiɲɛnen na ne dun ye karamɔgɔ de ye donc ni maa dɔ ko moto a bɛna moto falen avion na ne ye donc o mana kɛ sira o sira la ne pɛrɛn bɛ ka n ka Ala fili ka tugu nɔfɛ o dɔrɔn de ye jamana in karamɔgɔw ka kɛlɛbɛnbaliya ye bɛɛ mago bɛ tɔgɔ la bɛɛ mago bɛ bonya la bɛɛ mago bɛ yanga la jamana karamɔgɔ de kan ka dilanni kɛ karamɔgɔ de kan ka jamanadenw wele ka na bɛn ma ani keleya ma an kɛn bɛ ka tɔn min sigi ko Haut Conseil islamique du Mali
u ye min fɔ an ye a la o tɛ diinɛ tɔn ye fo ka faamu diinɛ tɔn tɛ taabolo tɛ masabu tɛ mais mun don jamana diinɛtigiw de faralen de ɲɔgɔn kan ni ne ye wagabiya ye ne ka mɔgɔw b'a la ni nin ye suna ye o ka mɔgɔw b'a la ni nin ye a tɔgɔ de tijani ye o ka mɔgɔw b'a la ni nin ye tɔrɔkɛtigi ye o ka mɔgɔw b'a la ni nin ye a tɔgɔ sufi ye o ka mɔgɔw b'a la an bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o tɔgɔ ye ko o conseil ko pour que kumada dɔ ka di jamana diinɛtigiw ni faamaw cɛ diinɛ tɔn tɛ mɔgɔw b'u ka ɲɔgɔn faa ka ɲɔgɔn nɛni ka ɲɔgɔn nɔgɔya ko mun b'i ka ɲɔgɔn muru don ɲɔgɔn kɔnɔ ko diinɛ ɲɛkunya o conseil tɛ diinɛ tɔn ye o conseil ye diinɛtigiw de faralen ɲɔgɔn kan ka kunkolo dɔw yira pour que ka kumada o ni faamaw cɛ parce que faamaw tɛ maa kelen lamɛn anw fɛ yan o y'an ka laada yɛrɛ ni jamakulu cayara o tuma ciden bɛ se ka taa ko anw ko ta o tuma anw bɛɛ ka kuma bɛ don yen parce que ni ne ye sufi ye i b'a sɔrɔ sufi karamɔgɔ bɛ o conseil bureau kɔnɔ ni e ye tijani ye tijani karamɔgɔ bɛ o conseil bureau kɔnɔ ni nin ye sazali ye o karamɔgɔ b'a kɔnɔ ye o tuma o la ni olu ye min fɔ ko diinɛtigiw ko ten kɔrɔw k'an bɛɛ bɛnna o kan o tuma o kɛlɛ o ye ɲɛkunya ɲini ani o ɲɛkunya ko o tɛ mankan ko ye karamɔgɔ min kɛra ye sisan n'o ye aseyidi sharif usman marana haidara ye a ko k'a ti k'a ye mais an bɛɛ b'a dɔn a kɛra ye cogo min na mais an ka d'o ma mais a kɛra komi a ye président de faga ɲɛkunya in kama mais ɲɛkunya in yɛrɛ o contraire a bɛ karamɔgɔ tɔɲɔ yɛrɛ de n k'o dɔn a b'a la a mana ye wa a mana anw yɛrɛ ye mais que faire ni mɔgɔw y'i bonya ko n'an ka dumuni kɛ n'i k'i fara n'a ko n'a dunsa n'i k'i fara n'a ko ye cɛ ɲɛrɛ sɔn a ka dumuni ma a ye ka ɲi bolo da la donc o de kama an y'u bonya ka sanga kɛ bon o sanga na sa bɛɛ wulilen don ka karamɔgɔ dɔgɔya internet ka kirikarakiriw la radio la a n'a ɲɔgɔnna fɛn caman donc a bɛɛ ye ɲɛkunya dɔrɔn ani karamɔgɔw toujours parce que politique mɔgɔ b'a ɲini de karamɔgɔ a bɛ karamɔgɔ de lamɛn n'a ye karamɔgɔ lamɛn a bɛ se ka karamɔgɔ min kunkolo yɛlɛma wallahi a bɛ taa ye de ka t'o kunkolo détourner kabi ala k'an da politique mɔgɔ cɛ kelen ma don ne fɛ yan fɔlɔ k'i bɛna ne kunkolo yɛlɛma munna parce que e yɛrɛ b'a dɔn i tɛ foyi dɔn ne tɛ min dɔn mais u b'a dɔn u ka compréhension capacité ka bon ni min ta ye dɛ u bɛ gɛrɛ u dilan ni wari dɔɔni ye dɔrɔn k'o kunkolo yɛlɛma n'u ye dɔɔni di dɔrɔn jamana nasɔngɔ ko ka gɛlɛn nasɔngɔ a tɔgɔ de kuranzaraw ni jisaraw kabini fara malo b'a na kirikarakiriw n'a fɔra ko dɔ nana miliyɔn hakɛ dɔ d'e ma e ti fɛn dɔrɔn ka kɔrɔ ko e ka fɛn dɔ fɔ directement bɛ sin ka minɛ dɔrɔn ka sin ka wuli ten dɔrɔn k'o fɔ bon tɔgɔ ɲini n'o ɲɛkunya ɲini n'o jɔyɔrɔ ɲini o dɔrɔn de bɛ an ka karamɔgɔ bonda la bi min bɛ ka gɛlɛya don jamana kɔnɔna na o kɔfɛ fana faama cɛnnikɛla ninnu bɛɛ jigi d'a ma karamɔgɔ jugu de kan i bɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye mali la yan ko karamɔgɔ don ani faama o faama bɛ yan ko faama jugu don a bɛɛ jigi d'a ma karamɔgɔ dɔ de kan bon o tuma e bɛna ne fɛ ne jigi da e jigi da mɛ ne kan ne jigi da mɛ e kan mais ne k'i bilasira ni tiɲɛ ye ni n ka diinɛ ye min bɛ ɲɛ jamanadenw ma n k'o fɔ mais ni ne yɛrɛ ko non n ko fɔ n ka pɔsi jamana gɛlɛya tɛ se ka ban karamɔgɔ ka bɛnbaliya ye dɔrɔn ɲɛkunya ne ye nin fɔ a ye siɲɛ caman bɛnbaliya ye ɲɛkunya ɲini ni tɔgɔ ɲini dɔrɔn de don o tuma ni min bilala ɲɛfɛ dɔrɔn an bɛɛ bɛ wuli o nɔfɛ k'o dɔgɔya an ka mankan ye nin ye ala ko tɛ bilen kira ko tɛ bilen karamɔgɔ de ye bɛn ni keleya fɔba ye diɲɛ kɔnɔ sabu diinɛ ko ten mais ni karamɔgɔ ye sitanɛ kuma fɔ ka mɔgɔw nɛni kuma na ka mɔgɔw dɔgɔya kuma na a ka gɛlɛn e ka kala kɛra yɔrɔ na e k'o tigi fɔ dɛ kira kɔni tɛ parce que kira mamadu nana kafiriya jɔsi ka silamɛya b'a ma bon kira mamadu nana ni bonya ni karama ye ka kuma mɔgɔw fɛ ni kodɔn ye i tɛ mɔgɔ nɛni i tɛ mɔgɔ dɔgɔya mais anw ka bi karamɔgɔya tɔ kɛra min ye ni min kɔntana o b'a yɛrɛ sago fɔ kɛ sinon ne y'o de fɔ n ko ni se bɛ ne yɛrɛ ye bi ne b'a fɔ jamana sɔrɔsiw ye u ka internet réseau yɛrɛ de suspend mali la yan n'u y'a suspend a ma ban dɛ u ka tila ka mesure dɔw ta n'u ye cɛ o cɛ sɔrɔ manamakanfɔ la min ka kan o k'a kalan n'o ma kɛ jamana gɛlɛya tɛ ban parce que ne ye karamɔgɔ ye peut-être ne tɛ télévision sɔrɔ n tɛ radio sɔrɔ mais n tɛ n ka téléphone ye ni forfait binna ta min yɛlɛ wa karamɔgɔ karisa i ba donda i fa donda faama karisa i ba donda i fa donda yɛrɛ sago fɔ dɔrɔn bon tant que mali bɛ yɛrɛ sago fɔ la ani yɛrɛ sago kɛla min mana min ɲɛ k'o kɛ i ka so kɔnɔ foyi tɛ b'o la jamana gɛlɛya tɛ se ka ban o tuma an bɛ min fɔ karamɔgɔw ka ko in na karamɔgɔw ka bɛnbaliya ani faamaw ka bɛnbaliya bɛɛ ye karamɔgɔ n'o ye mali gɛlɛya yɛrɛ yɛrɛ ni karamɔgɔ ko ye walayi mali gɛlɛya yɛrɛ karamɔgɔ faama kelen tɛ se ka tiɲɛni kɛ mali la yan ni karamɔgɔ dɔ tigi dɛmɛ i tɛ se hali a faama min bɔra sisan n'an ko k'a donna a bɔra a jigi da bɛ muru dɔ kan yan mali la yan i tɛ se k'a janfa yɛrɛ fiyewu na ale de ni i ye ɲɔgɔn dɔbaa ye ale de y'i kɛ i ka fɛn ye ale de b'i dɔn wa i b'ale dɔn n'i y'ale sago kɛ a b'i sago kɛ n'i y'a sago tiɲɛ min ka kan ka kɛlɛ a b'o kɛlɛ mais n'i y'a ye e bɛ ka n ka tiɲɛni don mɔgɔw kun ale tɛ ka kuma o kɔrɔ ye ko ale sago yɛrɛ de ye parce que olu ta ye dɔrɔn besoin personnel o tuma an bɛ min fɔ mali gɛlɛya kulubali karamɔgɔ ko don mali gɛlɛya diinɛtigi ko don wa ne bɛ fɛ k'a fɔ mali tɛ diinɛtigi de ta ye wa diinɛtigiw bɛ se ka diinɛ kɛ jamana kɔnɔ parce que le pays est nègre bɛɛ k'i ta kɛ en toute sécurité ni bonya ye mais an kana ɲɔgɔn dɔgɔya i t'a mɛn abada ko chrétien dɔ ye fɛn dɔ fɔ faama dɔ ma abada i t'a mɛn abada ko chrétien dɔ ye fɛn dɔ fɔ chrétien dɔ ma abada chrétienw la taabolo caman b'a la mais abada u tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ mais anw selilaw de bɛ ɲɔgɔn nɛni ka ɲɔgɔn dɔgɔya
hali yɛrɛ ta dɔ tiɲɛ yɛrɛ jumɛn bilen donc c'est dommage politique mɔgɔw ka ɲɔgɔn nɔgɔya ka ɲɔgɔn critiquer anw minnu ka n'an bɛ lahara la n ka mɔgɔ dege lahara ko la an bɛ ka ɲɔgɔn nɔgɔya aw ma politique mɔgɔ ni anw différence ye jumɛn ye rien karamɔgɔw k'u sen bɔ politique la k'u sen don kuranɛ na ani kira ka diinɛ na politique bɛ silamɛya la o ni an ka diɲɛ politique man kan sabu kira yɛrɛ politique kɛ ka muso furu pour que ka dɔw don silamɛya la ka politique kɛ ka dɔw gɛrɛ a yɛrɛ la pour que u ka se ka kɛ silamɛ ɲuman ye ka politique kɛ ka dɔw den furu pour que olu ka se ka kɛ tan kira y'o ɲɔgɔnna caman kɛ a bɛ fɔ o ma politique pour n ka fɛ ka taa ɲɛfɛ mais an bɛ politique min na pour être dirigeant du Mali o politique ko in diinɛtigiw de kan k'u sen b'o la pewu ni ne ye diinɛtigi ye ne kan ka sen bɔ a la sabu ne fɛ yan dɔ bɛ se ka kɛ o ye ADEMA mɔgɔ dɔ ye dɔ bɛ yan o bɛ se ka kɛ URD mɔgɔ dɔ ye dɔ bɛ yan o ye RP mɔgɔ dɔ ye bon ne ko n bɛ karisa fɛ olu tɔ ninnu olu bɛ ɲugun ne la bon pour que arrangement kana silamɛya kɔnɔ ne bɛ n ka sanfura garder ni n'an bɛ min na élection don n bɛ t'o voter o tuma n bɛ tila k'a fɔ ko aw bɛɛ ka voter a ka danaya mɔgɔ ye mais n'a kɛra k'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn dɔn ka nɲɔgɔn neni bonya tɔgɔ karamɔgɔ to kɔnɔ an bɛ min fɔ karamɔgɔw ɲɛna u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u k'u da don fɛn na fɛn min n'u da don yɔrɔ ye ala sago i sago. kuma ka labanna bi e bɛ se ka mun fɔ an ye nin bɛɛ kɔfɛ Mali yɛrɛ bilama an kan ka siratigɛ jɛngɛlen jumɛn minɛ sanko basigi ni lafiya b'an ka jamana sɔrɔ ɲɔgɔn dɔgɔyaw ni ɲɔgɔn burudaw olu bɛ se ka ban cogo min na kuma ka labanna. alhamdulillah n ka kuma ka laban ye min ye o yɔrɔ la o de ye k'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ minnu tulo bɛ na minnu ɲɛ bɛ na yɔrɔ o yɔrɔ la u k'a kɛ faso in kama faso in danbe an k'a to a la faso in karama an k'a to a la diinɛ ko ko tɛ kana kɛ diinɛ yɛrɛ la fiyewu i ye maliden de ye ni Mali fɔra dɔrɔn bonya fɔra ni Mali fɔra yɛrɛdɔn fɔra ni Mali fɔra danbedɔn fɔra ni Mali fɔra hinɛ fɔra ni Mali fɔra ɲɔgɔn minɛ fɔra ɲɔgɔn bonya fɔra ɲɔgɔn lamɛn fɔra maliden a kɛ malidenya kama Mali kɔnɔ Mali kɔfɛ kɛ jamana in fɛ faso foyi t'i bolo ni yan dɛ ni yan cira o de y'i cilen ye ni yan jɔra o ye jɔlen ye maliden kɛ Mali fɛ i faso de ye Mali ye i tonso ni barajuru bi yan hali n'i ma wolo yan i b'a sɔrɔ i bangebaaw wolola yan a k'olu kama i ka jamana suman k'a fɔ ko dɔw bɛ na jamana kɔnɔ a ti bɛn jamanadenw k'olu fɔ jamanadenw kan ka tɛmɛ fɛn dɔw ka bɛn ka na bɛn tɛna yɔrɔ si abada fɔ dɔ ka tɔɲɔ tɔɲɔ de kɛra anw na jamanadenw na an y'an da de mais jamanaden dɔw ko k'u t'u da de n'o tɛ anw tɔɲɔna o an ka gouvernement min wulila sisan n kalina kuranɛ bonya na gouvernement in delila ka taa Faransi ne ka video dɔ bɛ internet kan k'u suspend k'u bɔ yen pewu ne ka video bilahi video tan ni kɔ n ye video dɔ kɛ Cɔstini ci ka Bamako n ko Cɔstini cira ne ma sɔn n y'a dalilu di o video suspend avant dire ka gɛlɛya ambassadeur ni consulaire ka jɔyɔrɔ bila ne kumana o kan ani Algériens nana a rapatriement la n kumana o kan u y'a bɛɛ bɔ yen internet sanfɛ ka tila ka message ci ma YouTube sanfɛ ko ali sara ko jamana kuntigi ko k'i ka video nin bɔ yen ka nin bɔ yen ka nin bɔ yen ka nin bɔ yen o y'a bɛɛ yira ko ni n jɛna n'a ye n ka nin da ni ma jɛna ye donc ko an kan ka interpeller ko n da ne ye n ka kalandenw wele n ka ɲɛ bɛ nin na ko hɔ président yɛrɛ tɔgɔ sɛbɛn b'a la bon kabala ka nin na président tɔgɔ ka fɔ ne yɛrɛ fɛ o bi ye wajuli yɛrɛ la ne b'a fɔ jamana kuntigi mais k'i ta i tɔgɔ ma k'i tɔgɔ fɔ non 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 anw ta ye wajuli parce que n'anw ko ko président karisa n'i bɔra fanga na o tuma wajuli e ko tɛ bilen dɛ wajuli in ye faama wɛrɛw ko ye mais n'an ko président karisa dɔrɔn hali ne bɔra maa wɛrɛ ma na b'a fɔ ko nin ye karisa de ko ye pour éviter cela anw bɛ mɔgɔ ta de ko diinɛtigiw ka mɔgɔ ta ko faamaw ka mɔgɔ ta ko jamanadenw mɔgɔ kelen ko tɛ mais président ye ne ka video ninnu bɔ yen mun kama élection filanan kɛtɔ pour que mɔgɔw hakili kana jigin nin ko kɔrɔlen ninnu na mɔgɔw kana ban ale la ani dɔgɔtɔrɔ ka gɛrɛfu n y'a bɛɛ fɔ mɛtiri ka gɛrɛfu n y'a bɛɛ fɔ donc olu video minnu kɛra n'o ma bɛn a ma wajuli kɛnɛw kan a y'a bɛɛ suspend n'i yɛlɛla i b'u sɛbɛn t'u ɲininka ye bon hali ni kun y'a télécharger a bɛ k'i kun virus ye i kun parce que dɔw kun y'a télécharger a kɛra u kun virus ye nka video kɛlenw bɛ mobile o ma taa yɔrɔ si u bɛ machine kɔnɔ yan donc o tuma mais ne ye n da de ma kuma bɛɛ kosɔn keleya kosɔn anw ka karamɔgɔ Hayidara ko gouvernement ale ka hakɛ bɛɛ minɛ mais ale y'i da de bɛɛ kosɔn mais ni maa min ma se k'i da de i ta y'i jo ye nka n'i bɛ kuma ni kodɔn ye a dɔn ka président ye mɔgɔ nalen ye o bɛ taa ka bɔ yen k'an to yan o tuma ne bɛ min fɔ jamanaden bɛɛ an ka ɲɔgɔn minɛ diinɛ ko tɛ taabolo ko tɛ foyi jamanadenya an ka ɲɔgɔn minɛ o la an ka yafa ɲɔgɔn ma ka hinɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn bonya ka ɲɔgɔn lamɛn n'an y'o kɛ jugu minnu bɛ ka na an fɛ ka na yɛlɛ an na o tɛ kɛ n'o tɛ Amadu ko ka bin Mali kan o tɛ fɛn ye fɛn min ma a kan ka jɔrɔ n'o ye fanda jamana an bɛ sigi bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ se t'an si ye dɔ k'a fɔ ko i tɛ tasuma bɔ an fɛ yen e bɛ jita ne ka kɔlɔn la e bɛ tasuma bɔ e ka furunɛ kɔnɔ ne ko tasuma tɛ taa an ne ko ji yɛrɛ tɛ bɔ yan a na k'a dɔ ye o tuma Amadu ko tɛ foyi mais dɔrɔn jamanadenw ka bɛn
anga kangele fo anga nyini jamana ka suma jamana bi yorona politique mo ka sabali parce que jamana yere tiba wala fo itala karamo ko fe politique mo ko parce que ni mengra président c'est ça ton numbe ba nyini ke fanci lu ka mission re bla o ma sandur be bo beke ka fanci ni kama mais ka farega ki de jamana ka joli jamais parce que nous mo message là et puis politique mo bi jamana président ka erreur de ce nous ya sabes na candidat c'est-à-dire voter do bi ka kamay la ka fo hayni ngeta mais a do me ko mana peut-être après ka jor la mais politique mo bu dade président ka flika pour que fanga nyini do lu ka se ko ke dalu bolo ku ira mo ka se ko lam on politique mo shit ga atodi aka campagne ke ka bi se ga yere fo ka dame fo la dire fo na ma fa ko le do wa atisi wa ku ngata la de ale re moy won avec les notes ni kay bi na de ka fo am fo ka président jamana do ay dano abita mi me go fo mais ne ko mi fo ka kay note mi ma won te foye o ya keta o ya donda ati na mogotana amogotana en mbeke kuma da be bele mu fo foi donc ma ko ena ja kali o man ne be minni politique mo sorosu gendarme ambe fintigi ani civilu anga antaka di nyoma faso nyantai faso foi tamole ningo ani ka kanar da fana kuno fon dilaw précisément jamana ere kuno fon dilaw olu jamana nidi no lu fil la dro jamana fili mais ni e borasa ne tari sigaro de la stanu ko boko ne kuno fon ne kada beklo ko ali sare ka fatwa ah ne fasa bebi wole ka stafabe o be fili ko do ek keleni ka puma de bilamane do ko kuno fon dila ka puma lamane do choko bela kuno fon dila kara journal écrit o akara radio so mo akara télé so apeka ka kuno fon dila ka nyini ka jisma ko kurigila jamana ka beka fo o kana chen puma fo o kana mo la suka bla chenna ibi mo chen puma na be e ba so mi ko ni nyana joma be krefe o be dimi ka puma fo ka mo nen ka mo do ya ka nyini animateur o fe ka nyini kuno fon dila o fe o ka puma ni che ni be ni kile femi ye futne puma ko lu bo interview la hanni itara mo ko interview ni puma do fora no ketu man o boala e de be bara tablo mi akati mene a bejo katati abuke chenere o ma me minni tamana de be fe no ko mene do beni kele pour avoir du paix dans le Mali faut être un fait koko place ko bala enche ambaloran ka fo ni tui anye karamo Ali Sangare aleka demba la ka wuli kan jo ka tama ka segere kana nyingal kala ñingali bunun be bi ni o ye anga Mali bilama be yoro mina an an kan ga fere jumentige abora ni kulu jabi di ama sisan o tuma an fleba o Mali kono ni Mali ko ka o be fuga wali mando ñingali kera abalba gena o denga fe Abdoulaye Coulibaly aw ni ci aka kuloma jola akambe ni ala sonoma ñingali wera o kene kaya